aw fuka aw wali nyumondo aw minu matrafalin shiri fla jabaran sula sanga ani wakati aw bismillah bukura kana jamka mi sigi kunyi ka aw kuna fon ani ka aw la famnya bana ani bana na sugo yawla abi utugula bi ankele no ka wuli bla anga saj fam bawma minu no lu joro ka bon ko sabe mali jamana di won uka kana yaw sabati la kara ni yana kanyeshi musula kauma wa ubla sirale no bini anga do toro pawi ni oyi kara ni yana anga professeur bayare no yi professeur Ibrahima tekete amena jabi kam masala kam baruke babu sen kamina na paka bon ko sabe na bitali ke ulunu da bunka o sen fe o bina o damaga shimbu fanana kadaka no ye bana wi bana no o be ka dankare ke ko sabe musula gawo uluka kana mina kuma galaman timula ka o to kono jamu fo ana fleba o nyana numanguru ya fafa ibsika akatuka no to ko madame Traoré Alnatou Diawara Saifani point focal dépistage cancer du col de l'utérus et cancer du sein. Ce serait comme cela. Ok, inche anga ulele na tuni sanfe o kofe anga ma ulele fla point focal dépistage cancer du col et du sein. Ce serait comme 3. Ok, inche anga ulele jabila anga ma ulele sabana sika akatuka to ko ni jamu fa ne to ko madame Damele Farma Bagayogo. Dépistage du cancer du corps à la Sabola 1. Ok, inche anga ulele jabila anga ma ulele nanna ale fana bina ato ana jamu fa ana fla ba ho sani nga to wari jamu fa nga foli bi en fleli ba ni ala menka la bela jeleni ni madame Timbo Nene Soye sage-femme hôpital Gabriel Touré, unité de dépistage du cancer du col et du sein. Ok, inche anga ulele jabilila bi ani nono ne bina jabi kam masala babu senka angu yemi fa onyana kabiri jam kanda minana na yale oche e jakuru ne me ambulo anga jaka anya dawka am soroga sigana anga jam kan kono dɔgɔtɔrɔ bado kafara o kan jɔyɔrɔw b'a bolo minnu ka girin kosɛbɛ kɛnɛya bina kun kan professeur do Mali jamana dɔgɔtɔrɔya sanfɛ kalanso la n'o ye faculté de médecine et d'odontostomatologie jɔyɔrɔbaw b'a bolo Mali jamana dɔgɔtɔrɔsoba la n'o ye Gabriel Touré n'a ka wulikajɔw ka bon yen kosɛbɛ min b'a to jamanadenw ka kɛnɛya bɛ se ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw a ye fɛɛrɛ ani dabali caman sigi sen kan min sababu la ɲɛdakuraw caman dira Mali jamana kɛnɛya ma ka ɲɛsin jamanadenw ma ka fara musolakaw kan o wulikajɔ kelen ni sababu fɛnɛ na nin kɛnɛ in sigira bi a bɛna seereyalikanw caman ye nin ja ninnu kɔnɔ an ye min kɛrɛnkɛrɛn walasa k'o kɛ ani waleɲuman dɔn bolomasegin ye ale de ye Mali jamana gynécologue bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye minnu ka baara ɲɛsinnen don musoya bana furakɛliw ma den ɲini nasiraw kɔnɔbara bɛrɛbɛrɛli fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma sin bon wolonugu bon ka fara o n'a ɲɔgɔnna caman kan olu bɛ se ka si latunu cogo di wa farafinna si kasi don don ka da kɛwale ɲuman kan professeur Tegete Ibrahima i ce i ka don o don wulikajɔ la ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔw dɔgɔtɔrɔ kalandenw sage-femme fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma ala k'i mɛn an kɔrɔ ala k'an kɛ professeur ala k'a bɔ ma baara la kosɛbɛ vraiment ka i kɔlɔsi an ka professeur la a k'an mɔ ne yɛrɛ ka médaille d'or d'a ma parce que baarakɛla de don n'i y'a mɛn jɔn bila i b'a fɔ ko sababu n'i y'a ye anw bɛɛ kɔni bɛ wolonugu bɔ yen an sera a furakɛli n'a kɛlɛli la c'est grâce au professeur Tegete ta kɔni Tegete ka foli tɛ ban Tegete ka foli tɛ ban parce que Tegete vraiment Tegete ma a kaɲi ne Tegete b'a fɛ kɛnɛya ka se musow ma Tegete b'a fɛ kɛnɛya ka se mɔgɔw ma an ka foliba de bɛ Tegete ye an bɛ foliba kɛ Tegete Tegete tɛ sunɔgɔ ko muso ka kɛnɛya a tɛ da ko muso ka kɛnɛya ni kɔni bɛ yen Togoto an bɛ wuli k'a jɔ a sen kan wari bɛ yen wari tɛ yen Togoto ka musow dɛmɛ musow ka se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na Tegete kɔni a bɛ fo n'i y'a ye yɛrɛ nin baara in kɛra sigira sen kan tan ala ni Tegete sababu te baara in sera ka ɲɛ cogo min na ala ni Tegete sababu a unité de tun ma sigi anw fɛ yen mais ala ni Tegete kama unité sigira yɔrɔ bɛɛ la ka na se CSCOM bɛɛ la ka sigi CSRF bɛɛ la sisan i taara yɔrɔ dɔ bi ala ni Tegete kama baara in kɔni bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ bi vraiment muso ka kɛnɛya a sigilen don n'o ye a dalen don n'a ye hali bi ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma ala ka ɲɛtaga wɛrɛ d'a ma ni si tɛ kelen ye an ka professeur ba yɛrɛ courage b'a la nin baara in na kojugu
n'i y'a ye anw bɛɛ bɛ nin kɛ ale de courage don an bɛɛ la vraiment wa an bɛɛ b'a kɔ an bɛ dugawu kɛ a n'a ka équipe n'o ye anw bɛɛ lajɛlen ala ka sini kɛnɛya d'an ma halisa ala ka baara in courage don an na. N'i ye courage ye anw yɛrɛ la an bɛ professeur de kɔfɛ ale de bi hali n'i bɛ fɛ ka décourager ale de bɛ courage don i la donc an bɛ dugawu dɔrɔn de k'a ye ala k'a ta fanga d'a ma. Akil hanini aw ay faamuyali caman sɔrɔ nin ja ninnu ka min bɛ ka kuma an ka professeur a ka wuli ka jɔw kan ka ɲɛsin jamanadenw olu ka kɛnɛya ma wa ale de fɛnɛ sababu la bi an ka maa welelen ninnu bɛ jɔyɔrɔ min na ale u ye faamuyali min sɔrɔ nin bana ninnu kɛlɛli la ale sababu de y'o bɛɛ lajɛlen o de kama an bɛna an ka ɲininkali fɔlɔ tengu an balimamuso la ni o de ye Alimatu ye. Kuma minnu yɛrɛ la fɔlɔ aw ko ko professeur ka wuli ka jɔ kama a ye faamuyali caman sɔrɔ dépistage cancer du col cancer du sein e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna professeur ye min fɔ aw ye o nɔ la cancer du col kan fo ka taa se i bɛ asako min yɛrɛ la a bɛ dépistage min aw bolo cogo jumɛn na. Ni ce ye kuma duma a diyara n ye. Cancer ni dépistage ni yɛrɛ sigira cogo min na ala ni professeur ka sababuya la n'a ka timinandiya sababuya la an y'a fɔ cogo min na a sigilen do dɔrɔn kɛnɛya ka se musow ma donc an b'a fo la fɛn fɛn ni kɛnɛya kan ka ɲini ka se musow ma an b'a fo la kosɛbɛ donc unité min sigira an fɛ yen walasa kɛnɛya bɛ se ka se musow ma cogo min na an bɛ se ka musow furakɛ ka musow sɛgɛsɛgɛli kɛ muso la muso bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na bana min de don ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ donc u bɛ na fɔlɔ an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ni bana taamasere yira mun na n'a tɛ mun na an b'u hakili latigɛ u bɛ n'u ka visite kɛ chaque année u bɛ n'u ka visite kɛ san o san u bɛ n'u ka visite kɛ n'o tɛ a taamasere fana bɛ se ka ye dɔw la n'a taamasere yira mɔgɔ min fana na an bɛ olu bɛ na taamasere yira mun na taamasere nin ye suguya 3 de ye taamasere fɔlɔ nin an y'a fɔ cogo min na u bɛ furakɛ an fɛ yen ni a tɛmɛnen kɔ an b'u bila ka na Gabriel Touré la professeur Tekete fɛ a n'a ka sages-femmes nɛnɛ an b'u ci nɛnɛ ma a ko bɛ ɲɛ cogo min na lajɛliw bɛ kɛ cogo min na furakɛliw bɛ kɛ cogo min na a taamasere b'olu bolo mais o bɛ se ka sɔrɔ mun fɛ fo muso de ka bɔ ka na u ka lajɛli ka se ka kɛ muso ma bɔ ka na a tɛ faamu muso caman b'a miiri neminanpo de bɛ na ka sɔrɔ bana in tagamasere de don mais i tɛ se k'a dɔn caman b'a fɔ a bɛ mɛna furakɛli la dɛ mɛna furakɛli la ni ka neminanpo tɛ ka kɛnɛya a tɛ ka kɛnɛya n'o o fɛn ninnu tamasere sugu ninnu bɛ muso la muso yɛrɛ a ma se ka so yɛrɛ ci ma muso bɛɛ kan ka na au moins bana b'i la o bana t'i la i kana dɔgɔtɔrɔso la i kana ka na lajɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ dépistage kan woloso dépistage kan ani sin dépistage nin bɛ k'an fɛ yen tuma bɛɛ donc Tekete ka laɲini de ye an bɛɛ ka se ka taa CSCOM na a bɛ CSCOM bɛɛ la kelen-kelen CSCOM 12 de bɛ commune 6 la a bɛ k'a yɔrɔ bɛɛ la sin ta wolonugu ani sin ta ani woloso da o bon fɛnɛ lajɛli n'a bɛ fɔ bamanankan na ko bon tubabukan na b'a fɔ a ma ko cancer du col de l'utérus donc o de lajɛli bɛ kɛ an fɛ yen donc raison pour laquelle an ye nin baara nin na du 1er janvier au 31 décembre don o don an b'a la. Ok i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na o de b'an sɛnsɛn ka se an ka maa wulilen filanan ma e fana ka cakɛda la yalima dépistage bɛ cogo jumɛn de la o bolo yen nɔ. Ne bɛ population malien fo ka jamanakuntigi fo k'a barika da dugu ɲɛmɔgɔ ni dugu dinɛmɔgɔw bɛɛ fo n'i y'a ye dépistage yɛrɛ ye san sɔrɔ bi parce que a yɛrɛkɛra ka don jamana womisɛnnin caman na CSRF b'a kɛ CSCOM b'a kɛ hali région bɛɛ b'a kɛ an bɛ ala fo bi k'a barika da maliyɛndenw ka kɛnɛya la an bɛ ala fo bi k'a barika da maliyɛndenw ka kɛnɛya la parce que mɔgɔ caman bɛ yen u k'u sigilen don ni bana ye bana k'u so sɔgɔ mais bi an b'a fɔ alhamdulilayi a barika ala ye caman nana kɛnɛya sɔrɔ kɛnɛya in sɔrɔla mun sababuya dépistage senfɛ parce que dépistage de b'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni foyi tɛ muso la ni fɛn b'i la fana ni foyi tɛ min na a kɛra i sin ye o a kɛra i wolonugu ye o i bɛ ala fo k'a barika da dans le cas contraire ni fɛn yera min na an b'o olu fana bila ka taa
a dɔn yɔrɔbaw la dɔnyɔrɔbaw sɛscom bɛ a bila ka na anw ma anw ye dɔnyɔrɔba kun fɔlɔw ye dɔnyɔrɔba laban bɛ taa cɛ professeur ka hôpital la a n'a ka mɔgɔ awɔ bi na kɔni an kɔni an bɛ barika da kɛnɛya la Mali population ye i n'a fɔ bon ta fanfɛla la a kɛra wolonugu bon ye o a kɛra sin bon ye o an b'a fɔ alhamdulilayi a barika Ala ye mɔgɔw bɛ bɔ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na mɔgɔw bɛ bɔ yɛrɛ de parce que mɔgɔ caman tun t'a kalama ko dépistage bɛ kɛ yɔrɔ min o n'a bɛ kɛ cogo di nka bi a barika Ala ye mɔgɔw bɛ bɔ an yɛrɛ bɛ tile dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔw bɛ dépistage an bɛ tile dépistage la fo ka taa baara jigin SASCOM bɛ référence bila ka na CSRF la n'anw yɛrɛ fana dɛsɛra min na an b'o bila ka taa hôpital la. Ok, in ce ka nin kunnafoni ninnu na o kɔfɛ an bɛna se ASACO la ASACO ye dɔgɔtɔrɔso misɛnnin ye yalima dépistage n'o ye sɛgɛsɛgɛli ye a bɛ aw bolo lahalaya jumɛn na aw ka sigida dɔgɔtɔrɔ fitininw na. Bon, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ don kiramantɔya la ASACO da ye sigida ye min bɛ dɔgɔtɔrɔsobaw dɛmɛ u ka baara la donc an b'a daminɛ an bɛ mɔgɔw kunnafoniya cogo di ni mɔgɔw nana an b'u fo ka ɲɛ ka hakili d'u ma ka ɲɛ ka bana expliquer ye ja la kosɛbɛ ka ɲɛf'u ye donc n'an y'a ɲɛf'u ye ka ɲɛ an b'a fɔ arranger 3 de don fɔlɔ ni filanan ani sabanan n'a kɛra fɔlɔ ye ka kɛ filanan ye an bɛ se ka fura sɛbɛn o la mais n'a kɛra sabanan ye ne b'i bila ka taa Lafiyabugu min na o fana ye ne ka point focal ye ne b'i bila ka taa yen olu fana b'i lajɛ n'a sɔrɔ a kɛra cogoya min na olu fana b'o fɔ Ala ni tigiti barika la anw sera ni baara la baara in yɛrɛ ju yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye kunnafoni de bɛ musow sɔn ka na baara yɔrɔ la ka mɔgɔw kunbɛn ka ɲɛ ka baara ɲɛfɔ a ye ka ɲɛ ka juguya fɔ a ye ka ɲuman fɔ a ye bana in bɛ se ka min lase hadamadenw ma k'o fɔ a ye donc n'o kɛra ni y'u ka dépistage kɛ n'u fana tilala i b'a f'u ɲɛna awa n'i tagara ne ba ne b'a fɛ i kana ni mɔgɔ caman ye kana da an ma o de kama an bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ bon SASCOM ye dɔgɔtɔrɔso fitinin de ye an bɛ baara kɛ ka dɔgɔtɔrɔsobaw de dɛmɛ n'anw ye mun kɛ anw ta bɛɛ normal de ɲumanw ye donc n'o a bɔr'o la tɔw bɛ taa dɔgɔtɔrɔsobaw la gɛlɛya kɔni tɛ ne bolo a ko la. Ok, o diyara n ye kosɛbɛ o ye dépistage ye ka ɲɛsin wolonugu Dabo ma yalima aw bɛ dépistage minnu fana kɛ sin fana b'u na yalima aw bɛ ɲɛfɔli minnu k'u ɲɛna a bɛ tali kɛ jumɛn kɛ walasa hali minnu bɛ so u bɛ se ka u yɛrɛw ka autopalpation ni fɛnw kɛ i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna. Bon sisan n'an y'a daminɛ n'an ye muso baro d'a ma ka fɛn bɛɛ kɛ an b'a installer tabali kan an bɛ fɔlɔ ka sin kɛ sin an b'a kɛ cogo di an b'a ɲɛfɔ a ye n'a bɛ so sisan a b'i da n'a tilala koli la koli tile 4 a b'i da n'a y'i da kinibolo bolo nin a b'o don a kunkolo kɔrɔ n'a y'o don kunkolo kɔrɔ numankuru bolo min filɛ a b'o kɛ ka sin palper ta a b'a lajɛ a b'a yɔrɔ bɛɛ kɛ ta k'a bɛɛ filɛ ka taa kamakɔrɔ la a b'o bɛɛ kɛ ani kan yan yɔrɔ ninnu a b'o bɛɛ lajɛ n'a ye kuru ye ou bien n'a ye fɛn min ye minnu man kan ka dɔn a bɛ n'o yira an na n'a tilala a bɛ sin min minɛ k'a bisi ni jeli bɔra a bɛ n'a yira an na n'o fana bɔra yen an b'a fɔ a ye a bɛ numankuru fana kɛ ten a dalen ka sin yɔrɔ bɛɛ kɛ ta k'a bɛɛ kɛ ta n'a y'a bɛɛ palper k'a lajɛ a bɛ sin ninnu bisi ni jeli bɔra a bɛ se ka n'a yira an na kamakɔrɔla ninnu a b'a lajɛ ni kuru b'a la kuru in bɛ kɛ cogo jumɛn kuru in bɛ ja de i b'a fɔ komi gabakuru ou bien kuru dɔ bɛ ka poignet kɛ ka tila k'a tɔ bɛ kɛ komi orange bɛ kɛ cogo min lemuruba fara bɛ kɛ cogo min k'a bilen a bɛ se ka na a yira an na an b'o ɲɛfɔli k'u ye. Ok, i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na o kɔfɛ an bɛ se Gabriel Ture ma ka d'a kan o ye sanfɛ dɔgɔtɔrɔso ye dɔgɔtɔrɔso misɛnninw olu mana dɛsɛ yɔrɔ min na olu b'a bila ka taa k'a di yalima i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye Gabriel Ture la aw bɛ ka baara kɛ lahalaya jumɛn na ale ni aw ni dɔgɔtɔrɔso misɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ baara la cɛ bɛ cogo di. n bɛ fɛ i ka ɲininkali la i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ Gabriel Ture ale ye fa ba de ye donc an yɛrɛ b'a kɛ o t'a bali tɔgɔ fana b'a suuru ka na olu fana b'a bila ka na an kan Bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ hali ka bɔ région na anw bɛ mɔgɔw sɔrɔ hali minnu bɛ bɔ Laginɛ minnu bɛ na an fɛ yan la dépistage la mais dépistage fo musow k'a faamuya dépistage ma dabɔ ka cancer yɛrɛ ye muso la
a dabɔra de ka cancer ɲɛbilaw ɲini bana kunbɛn de don a ma dabɔ ka ye muso min e dalen b'i yɛrɛ la k'a fɔ i ka kɛnɛ bana t'i la i falen b'i nin na e yɛrɛ de kan ka na dépistage kɛ o tun yɛrɛ de kan ka na kɛ n'i nana dépistage kɛ fo bali yɛrɛ y'a ye ka ban ka bana taamasiyɛn i la ko tiɲɛna e kɛnɛbaatɔ in dɛ e min hakili la fosi t'i la dɛ i ka kɛnɛ dɛ i ka kɛnɛya ye kɔ k'i yɛrɛ e de kan ka na ka n'i ka dépistage kɛ n'i y'a kɛ parce que bana de don a t'a suda mɔgɔ la a bɛ bali ka na tama da yɛrɛ ma a bɛ na dɔn ka e yɛrɛ kɔni fɛ i ka kɛnɛ bana t'i la i falen ninnu na mais hadamaden i kɛra cogo o cogo i sokɔnɔ na i yɛrɛ ɲɛ tɛ se ka dɔ kan i t'o ye mɔgɔ wɛrɛ de bɛ se k'i da k'a lajɛ k'a fɔ min de don donc n'u anw yɛrɛ b'a kɛ n'an y'a ye dépistage wa a ka nɔgɔ fana ni fɛ sani mɔgɔw ka sira dépistage kɛli ɲɛ u ka sira banaden ye bana de ye sira fɛn ye n'i nana fɛn don fɛn min ka nɔgɔn parce que produit de b'an bolo an b'i da fɛn dɔ b'an bolo nɛgɛnin don an b'o don muso sokɔnɔna na pour que an bɛ se ka ɲɛ bɛ se ka da kɔli kan ji minnu b'an bolo ji fila in ji jɛman in ni ji finman in o de bɛ jɔsi n'o de jɔsira muso kɔli la ji kelen kelen bɛɛ bɛ kuma n'a ɲɛ kɛra min ye o ye nin ye ni nin ɲɛ kɛra nin ye nin ye nin ye i y'a ye donc ni muso wolonugu ma yɛlɛma min na ni ji jɛman kɛra a la donc a bɛ fɔ k'a fɔ ko fɛn t'a la finman n'o kɛra a la n'a ye wolonugu dɔ minɛ k'a fin a bɛ fɔ k'a fɔ fɛn t'o fana na mais n'a ye couleur wɛrɛw di sisan o b'a yira k'a fɔ ɲɛbilaw bɛ yen nɔ a la donc n'o ɲɛbilaw de yera a la sisan nɔ muso an t'a bila ka taa so ten nɔ donc yɔrɔ fitinin de bɛ wagasi a la k'a kɛ komi dugumɛnɛ ci da ni si tɛ kojugu ye bana ka jugu ni nin bɛɛ ye n'o kɛra fana anw fana ta ti dan ye an bɛ tila k'a bila ka taa minnu fana kan ka taa u sɛgɛsɛgɛ an ye min wɔsi minnu fana y'o kalan kɛ n'o dɔnniya b'o la olu de fana b'a fɔ an ye a ye min ci an ma nin de b'a tigi la donc n'olu y'o fɔ an ye o tuma de la an bɛ sɔrɔ ka furakɛli boloda. Maintenant, il y a des gens qui font caman fɔ ko dépistage ka di olu ye ko mais ko o bɛ siran nɛgɛnin ɲɛ yalima i bɛ se ka mun fɔ o tigilamɔgɔw ɲɛna. E y'o de fɔ u kana siran nɛgɛnin u ka siran banajugu de ɲɛ parce que nɛgɛnin n'o ma kɛ anw fana ɲɛ tɛ se ka da wolonugu da kan kɔli kan n'a bɛ f'a ma kɔli wolonugu da an ɲɛ tɛ se ka da o kan parce que a datugulen don tan donc n'i ye nɛgɛnin don o de b'a dayɛlɛ pour que e ɲɛ bɛ se ka da o kan ni e bɛ se k'i ka ji ninnu jɔsi a la n'i m'o k'ala i tɛ se ka wolonugu da i ɲɛ na mais ne yɛrɛ fɛ yɛrɛ o doni yɛrɛ man jugu yɛrɛ mɔgɔ mɔgɔ ye den wolo i tɛ se ka fɔ ko nin ka jugu est ce que fɛn bɛ se ka juguya muso ma ka den wolo bɔ n'i ye ne yɛrɛ ɲininka donc ni nɛgɛnin fitinin donni a tɛ tɛmɛ miniti 5 kan mɔgɔ si tɛ yen k'i bɛ den wolo miniti 5 kɔnɔ k'i ka travail dama ko miniti 5 k'i b'a kɛ o tɛ yen a yɛrɛ lajɛli ka teli n'i sɔnna a lajɛli ma foyi man teli a ye i b'i da yɔrɔ min na a n'a bɛ don k'a ni waga dɔɔni a n'an b'an ka ji jɔsi a la ka jigin a bɛɛ lajɛlen kuma dɔ la miniti 3 yɛrɛ n'a y'o yɛrɛ bɔ o ka teli a yɛrɛ o ka teli mɔgɔ bɛ juguya jumɛn f'o la sani i ka sira nɛgɛnin ɲɛ walayi sira banajugu de ɲɛ parce que n'a fɔra ko cancer kaba k'o b'i la kaba da a b'i la sɔgɔla ma ye parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka cancer furakɛ dɛ o furakɛ yɔrɔ fana ka ca o ka ca n'a yɛrɛ sa ka fɔ ko cancer don sisan nɔ i na taa furakɛli dɔ kɛ Ponge i na taa dɔ kɛ hôpital du Mali la i bɛ yala la dɔgɔtɔrɔsow ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ yala dɔgɔtɔrɔsow ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka cancer furakɛ o parce que a bɛɛ n'a dɔnnibaa de don minnu ye chimio kalan o b'a danna i na taa ye minnu ye radiothérapie kalan o b'a danna o na taa ye n'i tilala o bɛɛ la n'i kan ka opérer i bɛ tila ka segin chirurgien ma i y'a kiriki tɔrɔkɔ ye donc a ye nɛgɛnin ko in a ka n'o juguya bila aw kunna a man jugu yɛrɛ nɛgɛnin yɛrɛ man jugu yɛrɛ ne t'a fali kɛ o yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko nɛgɛnin ka jugu walayi a man jugu fɛn min lajɛli n'a fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ miniti 3 kan juguya bɔra u bɛ taa min ye. Ok, an hakili an n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen y'a faamuya k'a fɔ a bɛ se ka kɛ gɛlɛya t'a la a tɛ digi mɔgɔ la wa kɔlɔlɔ fɛnɛ t'a la fɛnɛ donc maintenant mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'u ye si hakɛ dɔ sɔrɔ ka se mɔgɔkɔrɔbaw san 45 ma ka yɛlɛ olu ka dépistage kuma dɔw la a kuma ka ca yalima i bɛ se ka mun fɔ olu ɲɛna wele kan. Ne yɛrɛ ye mɔgɔkɔrɔba ye ne bɛ dépistage kɛ yɔrɔ la minnu bɛ taa kɛ a bɛɛ tɛ se ka kɔrɔya den mɔgɔkɔrɔbaya t'a la bana in bɛ mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ sɔrɔ
aka ca mɔgɔkɔrɔba kunda yɛrɛ parce que dɔw b'a yira k'a fɔ olu si kɔrɔbayara olu tɛ ka bange kɛ bilen donc cancer ko ninnu olu yɛrɛ fɛ olu tɛmɛna o hakɛ la est ce que o tɛ faamuyalibaliya ye est ce que cancer ko ni denwolo ko ninnu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la n ko bana de don e bɛ se k'a fɔ k'e tɛmɛna denwolo la k'i tɛ bana e ma deli ka wolonugu da sɛgɛsɛgɛ kɛ hali b'a sɔrɔ i ye san 90 ye e kan ka na i ka lajɛ mɔgɔkɔrɔba bɛ lajɛlikɛyɔrɔ la denmisɛnninw bɛ lajɛlikɛyɔrɔ la n bɛ fɔ n ko bana min ye wolonugu ta ye wolonugu da bon ale kunbɛcogo ye dépistage de kunbɛcogo fosi t'ale la sin ta kɔni ma kunbɛcogo la parce que n'i ye fɛn de y'o la i bɛ se ka na fɔ i bɛ se ka na n'o ye o mɔgɔni sen fɛ mais wolonugu bɛ se ka kunbɛn cogoya bɛɛ de la n'i b'i ka dépistage k'a ɲɛma mɔgɔkɔrɔbaya t'a la mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ de kan ka kɛ bana in ka ca olu de o côté yɛrɛ de la kosɛbɛ yɛrɛ de mɔgɔkɔrɔbaw fan fɛ ni mɔgɔkɔrɔba fɛn fɛn bɛ yen k'a ma deli ka dépistage kɛ hali n'o y'a sɔrɔ san 100 don aw mɔmuso a n'aw bakɔrɔninw an b'a ɲini aw fɛ a ye daw kan a kana n'u ye an b'u ka dépistage kɛ mɔgɔkɔrɔbaw bɛ minnu bɛ lajɛli kɛ hali n'a t'a fɛ cɛw ka lajɛ anw bɛ yen an bɛ lajɛli kɛ an b'an se kɛ an b'o de ɲini mɔgɔw fɛ n'u ma deli k'a kɛ fewu ko hali san tɛmɛnen don u ka na o ka kɛ u bɛ san 80 na u bɛ fɛn na a ye na n'u ka lajɛli ka kɛ i mana kɛ si hakɛ o hakɛ i mana kɛ si hakɛ o hakɛ an bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ kuma dɔ la u bɛ san 75 la o tɛ o ye mɔgɔkɔrɔba ye dɔw yɛrɛ hali san 80 kuma kelen kelen i b'a sɔrɔ a la cancer b'u la n'i ye ɲininkali kɛ ka ala k'u dɔn ma deli ka lajɛli kɛ parce que a fɔra ko cancer yɛrɛ ko n'i donna cɛso de la k'o b'a s'i ma o b'a yira k'a fɔ ani bange tɛ ɲɔgɔn ye a bɛ tɛ ɲɔgɔn ye n'i ye cɛ dɔ kɔni cancer kɔni i bɛ se k'a sɔrɔ i bɛ se ka garisɛgɛ a la donc n'o ye min ye o ye min ko taabolo ye donc mɔgɔ tɛna si k'o kuma fɔ la bilen fo n'a sɔrɔ i bɛ san 80 i ma deli ka cɛko kɛ i ma se cɛ ma s'i ma ok donc o ye senbɔlen ko la o ye senbɔlen ko la o de y'a fɛn n'i kɔni ye cɛko kɛ ka ban ka ban cancer i bɛ se ka garisɛgɛ a la parce que ale virus bɛ sɔrɔ o de fɛ cɛya ni musoya de fɛ d'accord o faamuyana e ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na nka hali bi problème ma ban ka d'a kan a yirala k'a fɔ aw ni sescom mɔgɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc olu mana dɛsɛ niveau min na olu bɛ a bila ka taa di aw ma yalima aw ni olu cɛ baara ɲɔgɔnya o bɛ cogo di est ce que gɛlɛya dɔ bɛ aw kan wa olu mana dɛsɛ min na ka u ci aw ma gɛlɛya t'anw kan mais sani olu k'a bila ka na o b'a bila ka to ka CSRF de la fɔlɔ CSRF de b'a ci anw donc o cili senfɛla la n'u kɔni nana anw fɛ anw kɔni b'u lajɛ ni min sɔnna ka na parce que a bɛ se ka kɛ i bɛ dɔw ci u bɛ se k'a fɔ an bɛ taa so fɔlɔ an bɛ taa labɛn dɔ kɛ an bɛ sɔrɔ ka na an bɛ taa sinon anw kɔni ka bureau dayɛlɛlen don u ye diɲɛ don o don référence yɛrɛ caman b'a bila ka na u bɛ ne wele u b'a fɔ an ye dɔ bila ka na a tigi bɛ sira la ka na n b'a fɔ a ka na ni min kɔni cira ma n'o sera ma kɔni an b'o ka prise en charge kɛ donc dayɛlɛlen don wagati bɛɛ ni baara kɔni bɛ yen don o don dayɛlɛlen don ok maintenant an bɛna kuma tɛmu an ka mawulelen filanan na Alimatu e bɛ CSCOM niveau de la yalima est ce que gɛlɛya bɛ aw kan CSCOM niveau la dépistage ko nasira fɛ walima cancer du sein o ko taabolo la ale ni aw mago bɛ dɛmɛ la ne bɛ se ka o ɲɛfɔ an n'an filɛbagaw an bɛ CSRF de la centre de santé de référence CSCOM mɔgɔw bɛ yen olu fana bɛ référence k'anw ma komi ne y'a fɔ cogo min na an fana b'u référer n'an ye problème ya kɔlɔlɔ y'a la an fana bɛ segin lajɛli de kan tuguni ni siga b'a la u y'a fɔ cogo min na an bɛ dɔɔnin kɔri a bɛ taa lajɛ laboratoire la n'a lajɛra laboratoire la ni laboratoire y'a jira ko siga b'a la n y'a fɔ cogo min na siga 3 in na n'a tɛmɛna siga fɔlɔ kan n'o bɛ furakɛli bɛ kɛ anw fɛ yen n'o bɛ kɛ ni thermocoagulation ye n'o bɛ se ka furakɛ anw fɛ yen mais n'a tɛmɛn'o kan siga fɔlɔ siga 2nan ni 3nan o bɛ taa Gabriel Touré la et puis n'a yira yɛrɛ k'a bana b'i la fɛn ni tout compte fait o bɛɛ bɛ bila ka taa Gabriel Touré la furakɛli bɛ kɛ Gabriel Touré niveau de la donc an kɔni fɛ yen pour le moment problème tɛ yen problème bɛ bon o ye partenaire tɛ yen tuguni i b'a di dɔw ma u bɛ kasi u bɛ fɛn wari tɛ dɔw bolo ka taa laboratoire analyse ninnu kɛ o problème bɛ an kan dɔɔni
Sinon, à part ça, depuis ça, nous connaissons Abé Dodo, Abé Odikama, Madame de 8h, Catafom, Abé Bousso Bekama. Donc, la ligne Mousso et des capos, Mousso, qu'on a la gueule, parce que Banon Bika Kololo, Bika Bunya Kujugu, à Kololo Bika Bunya, Jamana Kono, mais Doni Doni, Mousso Bika commencé à famille, Doni Doni, au Kadani, au Katika Bodon Doni. Ok, Asakola, kuya ira ka fo degunte aw kan aw be yoro mina dépistage ko ta fan fela mais est ce que aw mogo be deme la wa an mogo be deme ba yɛrɛ de la an mogo be deme la n'an ye deme sɔrɔ a ka d'an ye kosɛbɛ parce que mun na n'i ye deme sɔrɔ baarakɛminɛnw i ye olu ɲumanw sɔrɔ i ye fɛn caman sɔrɔ baara bɛ ɲɛ i bolo o tɛ tiɲɛ ye deme kɔni ka di an ye n'an ye deme sɔrɔ a ka d'an ye sinon an ka chef tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ minɛn bɛɛ san a bɛ minɛn bɛɛ san ka a d'an ma mais n'an ye dɛmɛ sɔrɔ o fana bɛ an sankɔrɔta dɔɔni ko di o tiɲɛ sinon baarakɛminɛn tanya foyi tɛ ne fari ma la ni ne ye min sɛbɛn dɔrɔn a bɛ di ne ma o faamuyara ince i ka nin kunnafoni ninnu na madame Sango CSRF la aw ka niveau la yalima gɛlɛya jumɛn de bɛ aw kan baara in kɔnɔna na ale ni n'a sɔrɔla aw ka CSRF mago bɛ dɛmɛ min na ko o lase an n'an filɛbagaw ma. Anw fana fɛ yen gɛlɛyaba tɛ yen ten n bɛ se k'a fɔ gɛlɛya bɛ an ka niveau minnu na o y'an ka CSCOM n'o tɛ an fana an ka médecin chef ni an taara banna dɔrɔn a b'a san. Ni an taara banna a b'a san mais an ka CSCOM de n'an taara supervision na parce que an bɛ to ka t'u ka baarakɛ cogoyaw lajɛ kalo saba an bɛ taa siɲɛ kelen ka t'u ka baarakɛ bolow lajɛ u fana caman b'a fɔ ko baarakɛminɛnw t'u bolo yarɔ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ n'a ka problème y'a ye o gɛlɛya kɔni bɛ yen komi Jawara y'a fɔ kuma la cogo min ni dɛmɛbaga sɔrɔla halisa k'an dɛmɛ a prise en charge la a ka d'an ye parce que patient yɛrɛ bɛ lafiya. ok n cɛ ka nin kunnafoni ninnu na o kɔfɛ an bɛ se Gabriel Touré ma komi dɔgɔtɔrɔso misɛnninw Asako ni CSCOM fo ka taa se dɔgɔtɔrɔso baw la CSRF olu bɛɛ lajɛlen mana dɛsɛ min na u b'a bila ka taa Gabriel Touré de la yalima aw yɛrɛ fɔlɔ aw ni génico ka baara ɲɔgɔnya bɛ cogo di baara in kɔnɔ ale ni gɛlɛya bɛ aw kan ale ni n'o y'a sɔrɔ aw mago bɛ dɛmɛ la k'o fɔ an n'an filɛbagaw i ko ko ani génico ka baarakɛɲɔgɔnya bɛ cogoya min na génico ka baarakɛɲɔgɔnya o tɛ dɔwɛrɛ n'u ye muso min lajɛ u kan k'a bɛɛ bila ka na dépistage la muso o muso n'i sen bɛ don u fɛ yen consultation na i kan k'a bɛɛ ci ka na anw fɛ yen bureau la a tigi kana ka wolonugu da sɛgɛsɛgɛli kɛ ani k'a ka sin bon k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que a fila de lilen don ɲɔgɔn na sisan ani génico ka baara y'o hokumu kɔnɔna ye i filɛ ka dɛmɛ min fɔ n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ an mago bɛ dɛmɛ na ka si banabaatɔw de ma banabaatɔw ni minnu bɛ se k'olu dɛmɛ parce que n'a kɛra cancer ye a ko man nɔgɔn dɛ n'a fɔra banabaatɔ yɛrɛ ka bɔ a ko man nɔgɔn a musaka ka ca dɔw ma a bɛ kɛ sababu yɛrɛ dɔw bɛ tunun an na n'o de dɛmɛ bɛ sɔrɔ ka banabaatɔw de dɛmɛ u ka analyse ka k'u ye k'u ka prise en charge kɛ k'o dɛmɛ kɛ o dɛmɛ k'u ye an mago b'u n'i ye ne ɲininka an mago b'u dɛmɛ de la kosɛbɛ sinon ala barika la n'a min ye bureau jɛ n'an y'o fɔ an ka professeur a b'a timinadiya a bɛ na n'o ye. ok o b'a to an bɛna kuma galamani tɛ mun an ka professeur la a ka hakilina jigin kɛ an ye ka d'a kan n'ale kumana bɛɛ bɛ faamuyali sɔrɔ cancer du col a ka dɔɔni fɔ an n'an filɛbagaw i ka ɲininkali diyara n ye Bintu ma kanu bi ka kuma ka d'a kan bi ye sages-femmes ka don de ye n'i y'a ye kɛnɛ kan a y'a sɔrɔ dɔw de b'a sanji kɔrɔ wɔsi la ninnu de bɛ wolonugu da sɛgɛsɛgɛli ani sin ka bon sɛgɛsɛgɛli a jɔyɔrɔ fɔlɔ ye ninnu de ye ne ka kuma tɛ se ka kɛ ni ma hakilinajigin kɛ ka foli ni waleɲumandɔn kɛ n'i y'a fɔ mɔgɔ ni mɔgɔ ma ko i karisa ye sababu dɔ de b'i la o la ne bɛ n ka karamɔgɔ an ka professeur Amadu Dolo ne nalen ka bɔ n ka kalan na ale de ye ne bolo don nin ko in na ko n bɛ fɛ e de ka nin ko in ta k'a yiriwa donc an bɛ foli fɔlɔ bila ka taa ale ma nka kabini ne nana
sage-femme de ni tagama ɲɔgɔn ni su ani kile k'a fɔ ko wagati bɛ yen t'u wele min na dɔw yɛrɛ cɛw bɛ n dɔn hali su 10 heures n bɛ weleli kɛ n ko karisa a fɔra ko nin kɛra ka dɔgɔtɔrɔso la an dun ma bɔ a kalama nin bɛ tan wa an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn na o la ne tɛ se ka tɛmɛ nin ɲɔgɔn in na ni ma hakilina jigin kɛ sage-femme belebele 2 la minnu taara ka bɔ an kɔrɔ ala k'u da yɔrɔ ɲa o ye Fanta Jara ale tun ye ne yɛrɛ ka sage-femme ye Gabriel Touré la ani Anta Kuyati ale tun bɛ Korofina dɔgɔtɔrɔsoba la CSRF commune 1 ale miniji ɲɔgɔyara a ma hali tile 40 fɔlɔ bi o dusu kami b'a na nka muso in a ye min kɛ wolonugu da bon sankɔrɔtali la ala k'a kɛ arjana sira ye ka dɔ ani ko caman cɛ ka d'a kan ne bɛ se k'a jigiya ye ko sali wagati o sali wagati n'ale tun taara misiri la n'a bɛ na i bɛ taa sɔrɔ a ye misiriden 10, 15, 20 tugu a yɛrɛ kɔ ka na k'u ka wolonugu da sɛgɛsɛgɛ o tun ye fanga d'ale ka yɔrɔ ma kosɛbɛ kosɛbɛ ninnu sage-femme foli de ka kan ka k'u ye dante foli la ne tun y'a kanu jɔnjɔn de ka t'u ma nka ala y'a kɛ tan cogo la n tɛ se ka tɛmɛ sage-femme dɔw bɛ yen a bɛ retraite la bi n'o ye Mariam Ongoyiba ye ale tun bɛ commune 5 la ani ne yɛrɛ ka sage-femme Banasi ninnu de ye ne dɛmɛ a daminɛ la san 2005 ni san 2006 ka baara in daminɛ fo ka na a sankɔrɔta ka se nin ma o la foli bɛ n'u ye an bɛ san laban de la wele kelen de bɛ ne ma bana kunbɛn a ka fisa ni bana furakɛ wolonugu da bon bana de don a kasara ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra k'a bɛ kunbɛn an ka laɲini ye Mali kɔnɔ muso o muso n'i bɛ san 20 ka taa bila san 65 la wajibi n'i delila ka don cɛso la dɔrɔn i ka kan ka sɛgɛsɛgɛ wa minnu yɛrɛ ma san 20 sɔrɔ n'olu ye donna cɛso la furu ka teli an fɛ yan nɔ a ka kan olu fana ka sɛgɛsɛgɛ n'o kɛra an bɛ yɛlɛma don kow la ni hakililajigi kɛ n'i y'an ka faaba ta Bamako an ni Orange musow ka ɲɔgɔn dɛmɛ sababu la ni n bɛ foli lase o kadara kɔnɔna na an balimamuso Madame Tessie Madina Umar Jalo ma n'olu ka ɲɛmɔgɔ ye an ye baara min bolo da san 5 kɔnɔna la ka taa san 2016 ka na se san 2021 ma an tun ye sankɔrɔta don sɛgɛsɛgɛli la ka na se k'a kɛ n'i ye Bamako koni musow ta 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 70 o sɛgɛsɛgɛra o de ye dunatɔnba ka laɲini ye Bamako dun dɔrɔn tɛ Mali ye o la an b'a ɲini Mali muso bɛɛ fɛ nin ka sankɔrɔta yarabi an ka dɔgɔtɔrɔmusow ye min fɔ tan n'o bɛ se ka yiriwa jamana fan bɛɛ kɔnɔ ka bana in kunbɛn k'a nagasi o ka kɛ ɲɛtagaba ye an bolo wa Bamako min yɛrɛ tun sera k'a fɔ n'i y'a ta 100 o 100 70 sɛgɛsɛgɛra an kana sunɔgɔ koyi ka d'a kan o ni sisan cɛ muso denmisɛnnin caman kura de nana fara kan o b'a fɔ ko baara fanga cayara ni baara fanga cayara dɔ de kan ka fara cɛsiri ni jija kan yalasa a kana segin kɔ nka n bɛ hakilina jiginni dɔɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli ye tiɲɛ ye nka wuli joona ka fisa la o de kama an ka kɛnɛya minisiriso ani an ka ɲɛmɔgɔbaw u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka boloci nati min bɛ bana in kunbɛn kabini denmisɛnnin musomanin fitininw na ka taa san 9 ka taa bila san 14 o de kama ni taara an ka dɔgɔtɔrɔsobaw la bi i b'a ye an denmisɛnninw san 10 o san 10 n'olu sera dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ wala ekɔlisow la n'an sera yen an bɛ boloci ɲɛsiw ma yalasa u bɛ kisi nin bana in ma o boloci kɔlɔlɔ t'a la an b'a sɛbɛntiya aw ye n'i y'a ye kɛnɛya minisiri sɔrɔ y'i kun don a kɔrɔ nafa dɔrɔn de b'a la ala k'an don aw nafa in don an garisigɛ la o la n tɛ fɛ ka kuma ta ka bɔ n ka dɔgɔtɔrɔmusow da kɔnɔ bi n tun bɛ fɛ ka nin de fɔ ka wele bila ka sanbɛ di
san kura min bɛ nale ya rabbi ala k'o kɛ hɛrɛ y'an ka jamana kɔ ka bɛn ani kelenya ani yiriwa nati an ka jamana kɔnɔ ka lafiya nati ka bɛnbaliya nagasi ka banajuguw nɔgɔsi ala k'a to ni san 2000 ani 30 bɛ se laɲini min kɛra k'a fɔ o k'a sɔrɔ wolonugu da bon nagasira yala bi ala ka mali sɔrɔ o kɔnɔna la ala k'o k'a ka alaya kama ka don an jigi kɔrɔ ni ne tun bɛ ne fɛ k'a fɔ nin ye san bɛ ni wele sa femme on va trouver des professeurs ma professeur on va trouver dans donc o kɔrɔ b'a yira ko trouver kan ka yaw bɛɛ lajɛlen ma donc o la an ka mawulili filanan yalima welewelekan jumɛn b'i bolo k'a lase an n'an filɛbagaw ma ka d'a kan dɔw bɛ yen olu ka faamuyali ka gɛlɛn nka dɔw fana bɛ yen nɔ ni ɲɛfɔli k'u ye dɔrɔn u b'a faamuya. welewelekan min b'an bolo o ye ka kunnafoni carin komi aw radio so mɔgɔw b'a kɛ cogo min na ka kunnafoni carin muso bɛ se ka mɛn cogo a dɔn cogo min na ko nin lagɛli sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ an fɛ yen muso ka bɔ a kalama anw yɛrɛ fana ni dɔgɔtɔrɔso la an yɛrɛ bɛ baronin kɛ sɔn musow kunna en même temps n'an ye baronin kɛ musow bɛ na lagɛli la an bɛ to fana na an b'a f'u ɲɛna fana ni dɔw tɛ radio lamɛn dɔw tɛ télévision lamɛn n'u taara so u ka se k'a ɲɛfɔ sokɔnɔmɔgɔw fana ni en même temps ni baronin kɛyɔrɔ tɔntini kɛyɔrɔ ninnu na u ka se k'a ɲɛfɔ musow ye ne bɔra dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔmuso y'a fɔ n ɲɛna ko ni nana n k'a fɔ aw ye ko ni sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ an fɛ ni sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ an fɛ donc an b'a fɛ kunnafoni ka cari kosɛbɛ walasa kɛnɛya bɛ se ka se musow ma cogo min na bana in bɛ se ka kɛlɛ cogo min na an b'o de ɲɛɲini na toujours donc welemada de b'an bolo muso bɛ se ka bɔ cogo min na massivement u bɛ se ka na lagɛli kɛ cogo min na. I bɛ mun fɔ togodala mɔgɔw ye ka d'a kan an filɛ nin yɔrɔ min na u bɛɛ lajɛlen kulo b'an na minnu bɛ togodaw la i bɛ mun de fɔ olu ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la. minnu bɛ togoda la an kɔni kunnafoni bɛ se dɔw ma an b'a fɛ au moins kunnafoni ka continuer cari parce que radio bɛ togodaw bɛɛ la sisan radio bɛ togodaw bɛɛ la ani a bɛ kɛ tuma dɔ la an bɛ stratégie avancée fana kɛ ka taa yɔrɔ quartier dɔw la wa ni togodala mɔgɔw kunnafoni an b'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔw fana ɲɛna dɔgɔtɔrɔ min bɛ o niveau fana na u ka se ka kunnafoni da togodala musow fana kan u k'a dɔn ko nin bana in taamasere ye nin de ye u ka se ka na a kana se bana taamasere yɛrɛ ma u ka bɔ bana in bɛ se ka kunbɛn cogo min na an bɛ dɔgɔtɔrɔso nin na an y'a fɔ cogo min na en tout cas problème tɛ yen fɔlɔ intrant bɛ yen an ka dɔgɔtɔrɔw bɛ an servi la kalo o problème kɔni tɛ yen an b'o sɔrɔ donc i y'a fɔ cogo min na togodala mɔgɔw kan ka bɔ a kalama mais taalen dɔɔni dɔɔni an bɛna dɔ fara o kunnafoniw fana kan taalen ɲɛfɛ inchallah a miirina ɲana. ok madame Sango welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ togodaw la n'u tɛ duguba kɔnɔnaw la. welewelekan min bɛ ne da ka se togodala mɔgɔw ma o ye télévision bɛ togoda minnu na ja minnu taara u ka yɛrɛkɛ k'a jira musow la k'a fɔ k'u ka taa dɔgɔtɔrɔsow la ka t'u ka kolonugu da sɛgɛsɛgɛ u n'u ka sin sɛgɛsɛgɛ arajo bɛ togoda minnu na komi arajo so bɛ togoda caman na olu fana bɛ se k'a fɔ arajow la pour que k'u kunnafoniya lajɛli na a n'a nafa o ni minnu bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la togodala mɔgɔw la n'u bɛ taa causerie baro bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔmuso bɛ baro kɛ sɔgɔma o sɔgɔma yan'a ka baara daminɛ olu fana k'u jija u ka kɛ ci lasela ye u k'a fɔ tɔw ye k'u ka taa ko ka t'u ka kɛnɛya lajɛ parce que janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi komi u b'a fɔ bamanankan na cogo min o de tun bɛ ne bolo. ok i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na an bɛ waati min na i ko sisan asakola a mɔgɔ caman bɛ sɔrɔ k'an lajɛ nin wagati in na yalima i bɛ welewelekan jumɛn kɛ ka ɲɛsin u ma. sisan ne bɛ welewelekan min kɛ k'a lase musow ma a ɲinini bɛ muso bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn fɛn donna cɛso la aw bɛ hakɛ to o ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ n'i donna cɛso la siɲɛ kelen i kan ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ mais n'i ma don cɛso la bana in tɛ se ka s'i ma dɛ mais tant que muso de delila ka don cɛso la i kan ka wuli de ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ ka lajɛli kɛ parce que bana in filɛ nin a bɛ se k'i minɛ ka san 10 kɛ ka san 15 kɛ i tɛ foyi dɔn i sigilen bɛ to ten don dɔ la
jikalaman bɛ commencer ka boli ka bɔ ou bien don dɔ la bɛ kɛ ni cɛ ka fɔ ɲɔgɔnya kan o bɛ hakɛ to jeli bɛ se ka ci ka bɔ i yɛrɛ i kamana ganbagatɔ bɛ boli de ka na n'a sɔrɔ i ni dɔ kɛlɛla i b'a fɔ ko o tigi y'i baara ka sɔrɔ o tigi m'i baara an b'a ɲini togodala mɔgɔw fɛ mɔgɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni dolila ka don cɛso la ka ban i furula ka don cɛso la wuli ka nin sɛgɛsɛgɛ parce que ji min bɛ k'i kɔnɔ bana in bɛ sɔrɔ o sababu de fɛ i ka wuli ka nin sɛgɛsɛgɛ togodala mɔgɔw an b'a ɲini bɛɛ fɛ u ka wuli ka n'u sɛgɛsɛgɛ n'u nana kunnafoni min kan ka kɛ o de bɛ kɛ mɔgɔ delila ka don k'a daminɛ denmisɛnnin san 18 ka taa se fo san 100 la n'i donna cɛso la dɔrɔn wuli ka na sɛgɛsɛgɛli in kɛ sinon bana in bɛ se k'i sɔrɔ i sigilen ka da n'a ye ten ne kɔni b'o kunnafoni de d'u ma mɔgɔ delila ka don cɛso la bɛɛ ka wuli ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ n'i y'a mɛn arajo la i ka t'i ka dɔgɔtɔrɔso mɔgɔ minnu b'aw kɔrɔ i ka taga ɲininkali kɛ n'a bɛ kɛ n'a tɛ kɛ i ka mobili ta ka na Bamakɔ i ka sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ne b'o kunnafoni d'u ma. Ok, an b'a jateminɛ mois d'octobre mana se kunnafoniw bɛ di ka caya mɔgɔw bɛ bɔ fɛnɛ u bɛ mobiliser ka taa dépistage kɛ est-ce que mois d'octobre kɔfɛ aw ka jateminɛw la mɔgɔw bɛ bɔ i n'a fɔ octobre bɛ bɔ cogo min na. mɔgɔ caman bɛ na octobre yɛrɛ kɔfɛ mɔgɔ caman bɛ na parce que u b'a mɛnli min kɛ jabarani ninnu ni arajo la caman bɛ na. Ok. Octobre kɔfɛ kɔni. Ok, i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na o kɔfɛ madame Nɛnɛ Gabriel Touré la welewelekan jumɛn b'i bolo k'a lase an n'a filɛbagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu tɛ faba kɔnɔ n'u bɛ togoda de la ka da kan olu kan ninnu caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ se aw ma Gabriel Touré la bon welewelekan min bɛ ne bolo ka se togodala mɔgɔw ma olu ka kan ka gɛlɛ dɔɔnin parce que dɔw yɛrɛ ka accès ma nɔgɔn a dɔw yɛrɛ fana na dɔgɔtɔrɔ tɛ yen mais ne bɛ min fɔ olu ye o caman bɛ yen o fana bɛ voyager u bɛ taa duguw la a bɛ kɛ dugu minnu na donc n'u nana Bamakɔ kɔnɔna na ou bien u taara dugu wɛrɛ la dépistage parce que dépistage sisan nɔ a yiriwara dɔɔnin a dannen tɛ Bamakɔ ma bilen a bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ togoda a tɛ kɛ minnu ka yɔrɔ la fɛ n'olu voyagera ka na a bɛ kɛ yɔrɔ min na u kana bɔ o dugu la a baara ka segin ka taa togoda la ka sɔrɔ u ma taa o dɔgɔtɔrɔso la ka t'u ka lajɛli kɛ ne b'o welewelekan de d'u ma togodala mɔgɔ dɔw ka kan ka gɛlɛn parce que hali dɔw ka accès ma nɔgɔn surtout samiyɛ fɛ bon yɔrɔ dɔw fana bɛ yen a bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ t'u bolo fana mais u bɛ voyager bɛɛ bɛ taama sisan donc n'u nana o dugu la ka sɔrɔ a bɛ kɛ yen u kana bɔ yen de ka taa segin ka taa togoda la ka sɔrɔ u ma na u lajɛli k'u yɛrɛ la ne b'o lɛsiw ma ani aw journalistes n ka welewelekan bɛ se aw fana ma aw ka to ka kunnafoniw cari anw b'a fɔ anw ta bi limité a bɛ dan yɔrɔ de la mais n'aw y'a cari k'a bila fiɲɛ fɛ bɛɛ b'a mɛn diɲɛ bɛɛ b'a mɛn n'aw fana b'a kɛ aw k'aw sinsin togodala mɔgɔw kan a k'a f'u ɲɛna ka walawala u ye pour que o fana bɛ se ka bénéficier u bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na komi duguba kɔnɔ mɔgɔw fana b'a sɔrɔ cogoya min na an b'o ɲini aw fɛ aw k'o kɛ aw k'o timinandiya k'an ye bon ani fana cɛw fana ka fara an kan bon in kɛlɛli la parce que bon in bɛ ko i n'a fɔ a bɛ bɛɛ de kun kan cɛ o muso o denmisɛnnin o maakɔrɔba o a bɛ bɛɛ de kun kan a bɛ ko i n'a fɔ u b'a fɔ cogoya min na problème de santé publique donc bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan don dɔ la an k'a fɔ bon b'an na Mali kɔnɔ an b'o dɔrɔn de ɲini na. ok wagati kurun kama kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an n'a filɛbagaw ma. filɛbagaw n ka foli b'u ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛlɛ k'an filɛ sisan nɔ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw filɛbaga kelen kelen bɛɛ an b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ bɛ tɔn na n'aw taara aw ka tɔnw na aw ka denkundiw la aw ka kɔɲɔw na aw fana ka fara an kan ka kɛ sɔrɔdasi ye bon kɛlɛ sɔrɔdasiw ye aw ka to ka kunnafoni jɛnsɛn ka fɔ ɲɔgɔn ye donc n'aw y'o kɛ vraiment a ye hakili ɲuman kɛ ka ɲɛsin an ma ka ɲɛsin muso bɛɛ lajɛlen ma a k'a fɔ télévision y'a fɔ ou bien nin y'a fɔ k'a fɔ bon bɛ kɛlɛ nin cogo in na ka cogo in na an tɛ wuli ba an ka taa kɛ aw kana ɲinɛ a ye fara an kan bɛɛ ka fara an kan muso bɛɛ ka fara an kan cɛw bɛɛ ka fara an kan ni jɛkulu sigira yɔrɔ yɔrɔ ko mɔgɔ cayara dɔ k'a baro kɛ dɛ k'a fɔ bon ko in a ko kɛlen bɛ sɛbɛ ye dɛ a bɛ tan parce que halisa bon baara kɛra la dɛ mais halisa caman bɛ yen tuguni min ma kɛ sinon baara kɛra la kosɛbɛ yɛrɛ n'i y'a daminɛ a daminɛ kuma lajɛ ka se bi ma caman kɛra kelen tɛ caman kɛra la mais hali bi caman parce que jama bɛ caya don o don ka taa fɛ ni jama cayara dɔrɔn bana de fana bɛ na dɛ donc an b'o welewelekan de da ka se bɛɛ ma bɛɛ ka bɔ bɛɛ ka kɛ cancer kɛlɛkɛla ye. n ce kɛ nin kunnafoni ninnu na Asakola kumakan laban jumɛn b'i bolo.
kuma ka laban bɛ ne bolo ka jamana bɛɛ fo ka faamaw bɛɛ fo ka lajɛbaga bɛɛ fo ka radio yɛrɛ fo ka barikada o ɲɛna in ce i ka nin foli ninnu na an ka maa wulilen filanan an ka wagati sera a kuncɛ maa yɔrɔ ma yalima i bɛ se ka mun fɔ an na filɛbagaw ye i ka kuma ka laban an bɛ min fɔ an ka filɛlibagaw ye o ye k'u fo ka filɛlibagaw fo parce que kunnafoni min sɔrɔla u k'an dɛmɛ bana ni kɛlɛli la toujours ani k'an ka dɔgɔtɔrɔbaw fo n'i ye an bɛ nin kɛlɛli la nin bɛɛ ye muso ka kɛnɛya ɲinini de ye nin bɛɛ ye muso ka kɛnɛya ɲinini de ye ka dɛmɛ kɛ fɛnɛ ni se tɛ b'u ye komi an y'a fɔ cogo min na dɛmɛ ka se ka sɔrɔ musow bɛ se ka kɛnɛya furakɛli sɔrɔ cogo min na ka kɛnɛyaw sɔrɔ an se kana dɛsɛ baara in na an ka to baarayɔrɔ la ka musow kunbɛn dɔrɔn musow ka se ka bɔ ka na lajɛli kɛ foli de b'an bolo k'an ka directeur ni fɛnw an b'u bɛɛ fo parce que mɔgɔ kelen tɛ nin baara kɛ professeur bɛ a ko kan mais jamakulu fɛnw de ɲɛmɔgɔw fana ka ca mun bɛ fara ɲɔgɔn kan professeur bɛ n'o tɔ fɔ an ɲɛna donc an bɛ bɛɛ fo k'aw yɛrɛ fo bana in kunbɛnni ko ɲuman na cogo min na bɛɛ ka miirina de kelen ye nin ko in na. ok madame Sango i ka kumakan laban ye jumɛn ye. ne ka kuma laban ye min ye ne bɛ bɛɛ fo k'a daminɛ jamanakuntigi la ka na jamana kɔnɔdenw na ka na an ka dɔgɔtɔrɔw la n bɛ professeur Tigete fo k'a waleɲuman dɔn a ka baara ɲuman kɛli na parce que c'est grâce à lui que dépistage kɔni a ye san sɔrɔ mɔgɔw y'a dɔn k'a ko ladɔn a tɛ sɛgɛn su a tɛ sɛgɛn tile ne ka kuma kun bɛ cɛ n'ale ka folikan ye k'a barika da ala k'an bɛɛ bolo mɛn baara la an k'a bila kɔrɔ an kana bila bana jugu a faamaw ni fantanw ɲɛmala a jamana kolo suma ala k'an bɔ san jugu la ala k'an ka bato kɛlen ninnu bɛɛ minɛ ala ka dugawu minɛ professeur i ka kumakan laban ye jumɛn ye. ne tɛ b'a fɔ ko ne tɛ fɛ ka kuma welewele min ye bi an tɛ fɛ a ka kɛ ko Bamako de ye yɔrɔw bɛɛ la belebele an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ kɔnɔ an kan k'a sɔrɔ baara in bɛ kɛ a ɲɛma an ka dɔgɔtɔrɔso a sanfɛta fara furancɛta ka taa fara a dɔgɔtɔrɔso fitinin fɔlɔ-fɔlɔ kan sigida dɔgɔtɔrɔso n'an b'a ko SESCOM Mali ka sariya taabolo la sɛgɛsɛgɛli ye wajibi de ye a ka kan ka kɛ a bɛɛ kɔnɔ o la o dɔgɔtɔrɔsow marabagaw n'o ye association de santé communautaire tɔn min bɛ dɔgɔtɔrɔsonin mara o tɔn mɔgɔw jɔyɔrɔ ka bon nin bana ninnu kɛlɛli la k'a ye dɔrɔn ka taa lajɛ an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a tɛ ka kɛ an kan ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ a ka se ka waliya o ye wajibi de ye tɔn bɛɛ la kelen-kelenna ma ni bɛɛ y'a k'o cogo la yɛlɛma bɛ don a la boloci bɛ yiriwa sɛgɛsɛgɛli bɛ yiriwa bana kunbɛn bɛ sankɔrɔta o la nɛnɛ ka jɔrɔna ko ye min ye kɔlɔbɔ min bɛ ye ni bonbana yɛrɛ yera hadamaden na yala musaka tɔɔrɔ o bɛ nagasi ala k'o don an ka jamana garisigɛ n ka kuma ye o de ye. nin fana de bɛ dansigi an ka bi jamukan na hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ aw ni ce aw ka ɲamadali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.